Ini Walmamon Barcada, avec le conseil à Bani, à Jambaï. Comme nous nous sommes donnés à engagé kan Baraïque. On ne va pas aller au là. Il faut se gagner un million de temps pour Ruka, Goyoro, Menakasane et Tondé. Gaoué, Rodoula. Non, Monekama, Kassima Baraï, engagé à Kenyombe. Kenyombe, la Sara. Au Baraï, Kaganga, Foula. Zamanan ne ma mun dadu na koyina o ye fɛn min kala n'a fɔra an ɲɛna o yɔrɔ in na an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi ala k'o bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye. A silamɛw ne donnen bɛ yan nka tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ ye fɛn min ye Kemi, Nidolimea, nous sommes jalés. Je ne suis pas fier. Je ne suis pas oui. Je ne sais pas si je folo. Parce qu'en Bécanin, c'est un constat d'échec. Pour nous, les musulmans. À mon islam, oui. Nyala Islamia anunguru duambulo ka kalfana klifla ka beanga wati ma on ne barake ketugo munuma ibtaforo bara indema sirasto note akagale on jorani joro na chama kanga nusugoya gira ko munu gara jamana wera wula mun do taslamé jamana wiye islamia doyara ulla an jora ni doyoro ina ka condamné na fora ko bi ne kan an doya ya ni gane inga parce que ne ka jamana ngono ya jamana indendo nante kudu de alakran really on a Canada. Oh, I like to run in and out of the one. Vraiment, c'est des propos qu'il faut me pardonner à tenir. Quand on veut, je à femme ou fort, on a été, je m'ai appelé le mine à Tepoui. Et non, au conseil, il y a une bonne canne, on a pas il y a la sonne. Faut que le coup là, à ma la fait à la canne, un boulot. Koko bisika na nikono ya Rabbi alaka nen kishama nyemi mfogo la Allah iba soro baramani ya onde bulo gaon ero ne au conseil président karamo fon fenna be jamana ngono nimma badu mogote dama do mami naka burja jamana
après burjara ka ban ma bante jamana ngono min ma burja si jete en min ma burja doni kalate en min ma burja e no be burjara ko ban ko kata se alama kata se ala kirama Allah ya kan to mbaka o kore ka ko on wi sura non c'est là maintenant mais ndegune ndo ngombena mina mfo parce que nte kuna wolo kenew an wambe man min deme o deme ndo ala fe ka banwo illa tansuruhu faqad nasarahu Allah ala ya deme sanni an ga keya ademe ndo on talengo nyimbe wuli ademe ndo lahara ademe ndo sallallahu alayhi wa sallam ya zaman din wa kan sabali angal la de ka tabulo gele men don ngonu nga kan ka sababu ye ka hakili mandamna kamo fe kun ngo ba ko fendo be ta to ben wudo nga masami ye alay abe yele mo dibila min gara ni al-islamat belajli wulila kafara nyonga ko be pour la kanina belajli ngo se pour ya da ya ko de nga min nyande o dina indi o be fam belajli sambe jamana asirasa adina kunda na adamadiya kunda asirasa jamana dew ku bolodu nyoma jamana tijo ni burjali ni ladabu baliyai fami bela harabi mama wodi be nyanya bulu abido ni fami ya we chiyai ladriyai barai kleneyai wodi be nyadi mama wodi be la harafna dibu mais tijo ni nyon konya ni nyon burjani kuma jugu foni nyon neni ani tore fukata on bo bela saka ni shi ala yare ma na kira ani qur'ana o kololo de mananga kanga sranya de amani na la ya rabbi alaka ambe sababam ni to ko indigi ay min bo anga kan gon lami ba ke to ni sa mo fe ngo aya kele intal ambela de ngata shi ulla ni ala jena nay ambe kuma dan ulla هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة على المندوين بني كمندوين غرام نو على كرام مندوين على يكلم كابو قال لي على كنا تشيني ديناي بي تشيني ديناي وعلى وصر الشيدي كتلك افو كما ينكفي محمد رسول الله محمد على كرام سكتولا وانا ندينا من يوري namu la ykuma do ko ne mago bo kuma ngila ko ponere ko awnya walladina ma'a ashidda'u 'ala al-kuffar ashidda' laysu a'da' lakin ashidda' subhanallah ala ko mamu nunu tubra ala kirala min ar-ra'il al-awwal ila an yarsa Allah al-ardha man 'alayha kabini ma folo mun tubura ala kira la foka ta nyawuli
mun dugura ko mangutu ye min ye ala yo de fo qur'ana la ulu ka kan ka ke min ye ala yo de fo qur'ana la ashidda ala kuffar laysu a'da lakin ashidda mun dara kira ka kira yalla mu ya kira magale wundo mi mo tem maga kira la kulu dolen toy ashidda ay ala yo mangutu tendi ashidda ama ko kafiru gudu ay na mawdu dolen maga te kira la maga te ka dina na kulu dolen toy la wira damu mi ñoo ci ala yo mangutu ruhamaa bainahum ayere damana ñoo ci ka kanga ke min ni qur'ana yo fo anga kanga ngana ni nga qur'ana e min fo ana ayere be tugo mi nabbi o e kelewa ruhamaa bainahum mamun ubekina ñona ube ñon le bu sutura ultime ñona ukanu be ñona kira mamun glaw be tende ngaw nga ganga ni ngapi ambe tewa ala ko ku be tende katla ko mamutu fo min vora sanu wera kana ala yo mamutu ni gammi o ye baraw bele de la so era may seli bawdu seli bundu tarahum ruk'an sujada ودلا قيرور الله يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون ممن دون من درني كمي توريت الله ني على يوم لكم انك ايو موتنون كان بيتنا نيونا امير مكاري نيونا امير ومغتو وان تبيا اخلو يمني يون دون ملي وياني سري بجو ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار ليغيظ بهم الكفار أكره ما من دلا ودولنو وكان يومنا أزو دولي وده بكافر وصنبر ليغيظ بهم الكفار وين نيغون من البيت نيغون سترا بيت نيغون كانوا بيت السلام من كل ولا لو كان كبوالا من بأنير واجب أسرسا السلام أن يوم جمال الدين أن يوم جمال الدين أن يوم il faut aller au-delà de toutes les considérations. Comment obéir catégorie nganga nyomne parce que dina imeke yandi wala yoro min dama du kulla no yan yoro yoye yani anda madu du nga alla de mboni ni ngam gofe akam halidi e dina u befra nyonga akam o korbo ni hakilimo u fara nyonga anga la de le tissu social no e jamana yere asigi kan mi ana asigi kunye mi wad madiam mi na yo don no de an tabiye ayere dama be kun ni ma were ni banana na amba fiye bismillah ambe kun o de an ga jamana yi on se ko sega nona ka bendo jamana de ni nyon che turomi ko hakili jakabo kwa ko barayna nous sommes des soldats anga andida o baray ko ke ayo rabbi alaka janna baski halibi alaka janna baski alaka harata anga ya fanoma anga ya fanoma anga jamana ni na bulo flay nala yemu nun da ando tere wacce ni na ngu mine lamini mom nun nala yu anga gela
Masani ale de b'a kan ko cogo dɔn n'a ye min kɛ waati min a ka kan ka minɛ ni o minɛ n'a ye ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka ŋunu ɲɔgɔn kɔrɔ jamana fana n'a y'a kalifa maa minnu ma don min a bɛ wuli ale de la ale de y'a kanu a ka kɛ ten an ka hakili to ɲɔgɔn ka ko in kɛ ni hakili la'alla wa asa ni ala sɔnna ala bɛ ko in yɛlɛma ka taa hɛrɛ ma ya rabbi ala k'an kɛ jamana basi ala ka hɛrɛ k'an kɛ jamana na an b'a ɲini aw fɛ karamɔgɔ y'a fɔ wa karamɔgɔ bɛna fɔ ne ka misali la n y'a fɔ aw ɲɛna alisilamɛw an b'a ɲini aw fɛ maa si kana wuli kelen k'i bɛ taa i yɛrɛ damana k'o kɛ nin ko ye an ka n'o kɛ an ka n'o kɛ o tɛ hakilimaw ka baara ye n'o bɛ f'aw ɲɛna ko ils veulent nous pousser à la faute k'anw dusu bɔ an ka taa fɛn kɛ min bɛ jamana in tɔ nɔɔni k'a bɛɛ tiɲɛ an kana sɔn o ma an kana sɔn an kana sɔn o ma an ka jamana in an kana tiɲɛ mɔgɔ si ye wallahi anw tɛ fara maa si kan ka jamana in tiɲɛ ayi an tɛ fara i kan k'a tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ a ka dilan de ya rabbi ala k'a dilan ya rabbi ala k'a dilan conseil ala ka barika don a la ya rabbi ala ka barika don a la alimami tɔn ala ka barika don la silamɛya tɔn bɛɛ lajɛlen ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ an jatigiw ni an ka dugulenw minnu ni ayiwa olu de y'an bisimila hali bi ala k'u mɛn kɔrɔ ala k'an n'u sara hɛrɛ la ala ka jamana basigi ka hɛrɛ caya صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أسلموا أمين فرق على فوق كعلى ولي مندو كعلى بركة أمين صلي أنا كرابي تاني محمد أنكم صلى الله تعالى وسلم أمي صلاة أنا صلي وسلم أنا كسابان مو نابوري أنا نفوري نسي سلامة منو فرلا نيوكم كانوا يرفلت ليلا يا على كما أمي أوفو إمانا مني كنين سيرا باكرا وسائل أو منهم فلك ليلا أو ديرو أسرابي على بول على نيبالا بي أجومي كومينا على كرا صلى الله عليه وسلم نيبالا بي أجومي كومينا على كم ملكه يشيري من كنين فرق كومينا من كنين تقول تبي كنين أما فاطمة يلي كما ni kene in fara aw fɛ ala ɲɛda de kama o kumana foyi tɛ an bolo ka tɛmɛ o kan faama bi sa waritigi bi sa karamɔgɔ bi sa a bɛɛ bi laban masa min bolo aw jɔra tile la o ala de kama o kumana o ala b'aw sara o ala b'aw sara an bɛ kɛnɛ jumɛn kan aw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamanaden dɔ komi an karamɔgɔ n'an kɔrɔkɛ Diko y'a fɔ cogo min na k'a fɔ nin ye maloya kɛnɛ ye k'a fɔ nin tigi ye maliyɛn de ye walima a bɔra Mali kɔnɔ yan walima nin kuma in fɔra anw faso la yan o bɛ mɔgɔ maloya o de y'an bɛɛ se kɛnɛ kan bi o de y'aw bɛɛ se yan k'a fɔ kuranɛ in a bɛna défend ala ɲɛkɔrɔ ka aka kanu yira ala la ka taa ala kira ma sallallahu alaihi wasallam nin ye fɛnba ye aw sara bɛ ala bolo nin kɛnɛ ka an ka dugulenw folen kɔ n'o ye turew ni ɲarew ni darafew ye an b'an ka jamana fanga fo gouvernement min bɛ baara la bi nin ko in daminɛ ni sisan cɛ u wulila k'u jɔ ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ a fɔ a ni ce ni fili minnu fana bɛ yen an b'o yira ɲɔgɔn na parce que n y'a fɔ n ka kuma na u kana silamɛya bila u bolo kɔfɛ u kana silamɛw bila u bolo kɔfɛ faama o faama n'i y'a kɛ i bɛ segin kɔ
kana daminɛ zéro la kɔni ni ko i bɛ segin kɔ ka naga si tɛ dɛ n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin ka na kana daminɛ yen alors a b'a dɔn politiki ko anw sen b'o la fɔlɔ n bɛ segin a kan fɔlɔ anw sen b'o la fɔlɔ mais n bɛ fɛ ka min fɔ ko caman de kɛra yɛlɛmɛ in kɔnɔ u ye papiye caman yɛlɛmɛ ka mɔgɔw ta ka bila baaraw la u ɲinɛna silamɛw kɔ kɔsa in na tuguni a fɔra ko ka debitew di CNT ko la o conseil ye mɔgɔ 3 de tɔgɔ di u yɛrɛ ko ten ko ka mɔgɔ 3 di mais u ye debite bɛɛ ta CNT la k'a ban silamɛ kelen ma ta o la min fɛ Mali fanga k'a dɔn ne bɛ au conseil présidentiel de la bi mais u k'a dɔn anw y'an sen da fɛn caman kan jamana ka lafiya olu yɛrɛ ka lafiya mais u k'u ɲɛ yɛlɛ a fɛn o fɛn kɛra n'a fɔra ko mɔgɔ ma di silamɛw ma an bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sabali k'a ko da ye pewu hali ni min kɛra k'a fɔ ko silamɛw ka mɔgɔ 3 di k'u bɛ debite dɔ di silamɛw ma a mɔgɔ 3 dira u ma maa kelen ta mais an sigira k'u ka sabali u kana mankan kɛ u kana foyi kɛ an mago bɛ min na bi jamana sumalen don mais an ka tiɲɛ fɔ fanga ye n'i pan silamɛw kunna i bɛ segin kɔ Mali kɔnɔ yan alors n'o wulibali fɔra an k'an ka fɛn dɔ fɔ an yɛrɛ ye an karamɔgɔ kumana sisan Diko a ye mun fɔ a y'aw ɲininka fɛn damadɔ la ko tari an yɛrɛ bɛɛ tɛ wa a yɛrɛ jaabi ko ayi ko an tɛ ten anw nana ko an bɛna kɛlɛ kɛ kuranɛ min ye o yɛrɛ ye min fɔ anw tɛ ten an k'a lajɛ an ka kɛ ten ala ko wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛw a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la aw kana fara dɛ an filɛ wasa min kɛnɛ ka bi nin tɛ wahabiyaw ka wasa ye nin tɛ a tɔgɔ ye di sufiya ka wasa ye nin tɛ silamɛ wɛrɛ ka wasa ye nin ye an bɛɛ bɛnna ka wasa de ye an bɛɛ bɛnna manil fari manil muhyi manil mumit manil nasir manil kafi wahid a y'a lajɛ tiɲɛ filɛ kɛnɛ kan ala ko an ka bɛn n'an ma bɛn an b'a ye alors an bɛ kɛnɛ jumɛn kan sisan an bɛ silamɛya kɛnɛ de kan an ti wahabiya ka kɛnɛ kan an ti sufi ka kɛnɛ kan an ti fan wɛrɛ ka kɛnɛ kan an bɛ silamɛw de ka kɛnɛ kan o tumana silamɛw kan ka kɛ tan de ni silamɛw dɛsɛr'o la ala bɛ tigɛ an na kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun anw de bɛ kuranɛ kalan an k'a kadi kojugu nka a aya kelen tɛ an ye min labato an farala galo kan an farala galo kan silamɛw farala bi tiɲɛ ye mun ye e kun ye sunamɔgɔ ye i ka suna baara kɛ mais ne ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah ne hakili la ne ye dɔ ye an k'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sabali an filɛ bɛn kɛnɛ de ka bi an wasara bi ni silamɛw de ye mais an ma wasa ni taabolo ye mana an ka bɛn taabolo ko in an k'a dan gɛrɛ la an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ na n'o kɛra silamɛya bi wasa ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana suma Mali ala k'a kisi ala ka don a n'a jugu bɛɛ cɛ an ka jamana ala k'a kɔrɔta hakili ɲuman ala k'o da an ka fanga ma jamana in sabatili jamanaden bɛ ka hɛrɛ ala ka fanga bila sira ala k'a sabati ala k'a n'aw kɔrɔta mais a kana tɔɔrɔ kojugu nin ko in labɛnnen don a mɛnna u donna n'a ye an fɛ yan bi ye juma wulada ye n bɛ n kale ala ka kuranɛ na min ka bon
bi silamɛw kan ka nin kɛ kalan ye ka leçon ta yan ko nin ye silamɛ jama de n tɛ wahabiya jama ye sufi jama tɛ dɔwɛrɛ jama tɛ munna ala k'an dɛmɛ ala k'an bɛn ala ka hɛrɛ k'an ye vraiment a ye tile min ta a kana siga dɛ a kɛra ala min kama a bɛɛ b'a ye a b'a ye dɛ maa o maa ko i bɛ ala dɛmɛ in tansurullaha yansurukum ni maa o maa ko i bɛ ala dɛmɛ a b'i dɛmɛ mana ala k'aw sara a nana hɛrɛ la cogo min na an b'a ɲini ala fɛ a ka taa hɛrɛ la ten a kana foyi kɛ bɛɛ ka t'i ka so hɛrɛ la ala ka jamana ɲɛma jɔ ayiwa an bɛna fatiha di an karamɔgɔw ma olu bɛna dugawuba k'aw ye sisan an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn labila manil fari manil muhi manil nasir manil kɛfi wa hɛt